maa min bɛ yen nɔ k'i kamana gannen don i ka bolimafɛn senkɔrɔla ale parili la n'an ko ale ma ko gentil cɛ ɲumanw k'a kɛ i ka bolimafɛn na yɔrɔ kelen pewu elegant service pinɛ ɲuman de t'i ka bolimafɛn na i bɛ fɛ ka i ka bolimafɛn ka pinɛw ni ka olu falen pinɛ mariki ɲɛnamabaw yɔrɔ kelen pewu elegant service gentil mariki ɲumanw gentil cɛ ɲumanw sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu elegant service k'i to i ka bolimafɛn kɔnɔ circulation na maaw k'i ka bolimafɛn tatɔla lajɛ yɔrɔ kelen pewu elegant service ale ka baara bɛnnen don ma elegant service Yakuba Dumbiya a ka baara ti fosi ye ka bolimafɛn ni ka ale pari a cɛ ɲumanin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ elegant service de la i boli biribiri i ka taa elegant service walasa i ka taa i ka bolimafɛn ni ka taga ale pari cogoya min na cɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka u furumusow ni ka olu la nisɔndiya yɔrɔ kelen pewu elegant service i bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a la a wele sa a b'i jaabi a ka nɛgɛjuru sira la n'o de ye 69 63 06 06 76 32 72 88 76 02 11 19 elegant service maa minnu bɛ yen nɔ k'i haminen don i ka bolimafɛn ko cɛɲinko la taa yɔrɔ kelen pewu elegance service. Arabai juin kalo tile fɔlɔ san 2022 ani nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ ka bi kunnafoni ni ka o lase aw ma ni o ye kalo fɔlɔ kunnafoni olu ye aw minnu b'aw sanga an'a ka wagati kan an ka kunnafoni ni ka ale lajɛ Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na kunnafoni ale waati seli ni a y'o bisimila. Kunnafoni damla bi an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye ale kɔni ye lakɔlidenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛ yen nɔ n'an ko ale ma ko ayema a ye o ma ni ka u bisimila mɛ kalo tile 30 san 2022 o kɔnɔna la sa lakɔlidenw yɛrɛ ka ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o ni maa minnu fara ɲɔgɔn kan ni ka taga sa o de ye Burkina Faso ka kalandenw fo ka taa se Côte d'Ivoire ka kalandenw olu ma u kɔni taara an ka ministre ɲɛma fɛ bonya ani karama o kɔnɔna la ka taga u ka san 2021 ka taa se san 2022 sɛbɛnfuraw ka t'o di an ka gouvernement ɲɛma ale ma kumaw kɔnɔna la sa an ka lakɔlidenw ka ɲɛma olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni b'a dɔn nin wagati in na an ka jamana a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ko nka ko o n'a ta bɛɛ k'o tɛ olu bali u ka se ka na u ka lahalayaw ni ka na u da an ka jamana marabagaw olu kulo kan o n'a ta bɛɛ an ka ministre ɲɛma a kɔni ye foli kɛ ka taa lakɔlidenw olu yɔrɔ la ka sababuya kɛ u ka bonya an'u ka karama ye ka tila ka layidu ta k'a f'u ɲɛna fana k'a fɔ ko u ka nin sɛbɛnfura in kɔni a bɛna a don bala wa ko teliyara yɛrɛ fana a bɛna jaabi ta ni ka a las'u ma. Ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw olu ɲɛnabɔli masa ni ale kɔni tun tagara irusikaw ka jamana o kɔnɔna la mɛ kalo tile 20 tɛmɛnen na ani a cakɛɲɔgɔn yɛrɛ n'o fana ye irusikaw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ ɲɛnabɔli olu ye sa n'o ye Sergei Lavrov ye kumaw kɔnɔna la sa anw ka ministre ni o ye Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop u ka jabaraniso kɔni ye ɲininkaliw ni ka olu tɛnwa la ɲininkaliw jaabi kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko Mali ye jamana ye min ni an kɔni y'an bolo di Urusilakaw ma k'a sababuya kɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko an hakilina ani Urusilakaw ka hakilina o de ye kelen ka taa lakana o fanfɛla fɛ wa ko Mali ye jamana ye maa min mana an jari an bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni olu ye. Mambi ale tun ye inspecteur kɔrɔ ye polisi o kɔnɔna la sa Mambi ni ale kɔni tun talen don i sigi Faransikɛw ka jamana o kɔnɔna la a kɔni nana an ka jamana kɔnɔna la wagati min na sa an ka kiiri tigilamaw kɔni ye tɛgɛ d'a kan ni k'a bila ka taa kasobonba o kɔnɔna la jumadon mɛ kalo tile 6 tɛmɛnen san 2022 ka sababuya kɛ ko a danɔ bɛ an ka kunnafonidila dɔ bɛ yen nɔ ni ale ye Birama Ture ye o kɔfɛ sa an bɔra kalama k'a fɔ ko dɔgɔkun damadama kɔnɔna la sa nin cɛba in kɔni kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ale kɔni labilala ka kunnafoniw dira mɛ kalo tile 30 tɛmɛnen san 2022 k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni ala ma hinɛ la ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ni ale yɛrɛ ntanyana sa Ibrahim Boubacar Keita a denkɛ min bɛ yen nɔ n'an k'ale ma ko Karim Keita min yɛrɛ sa ni an ka jamana yɛrɛ kɔni kelen don k'a yira k'a fɔ ko tɛgɛ mana d'a kan diɲɛ wagati o wagati a bɛ minɛ ni k'a don kaso la Karim Keita min ni ale fana bolilen don ni ka taga Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la kabini dan sigira a fa ka fanga la wagati min na n'o bɛnna utu kalo san 2020 ma.
kabini coronavirus boloci baaraw kon damnena an ka jamana kono kabi samba flani muga ani kele coronavirus boloci mini adamna yere kera folo ka yira ka foko mamunu be no ni ulu shi jafara ko coronavirus boloci kan ke ulela ani bana jugma me mamunu na o kofe ayira la ka foko demse munu fana be no kunu lu shi betijo santa ani flala ka yele ko ulu fana bolo o kan ka ci sekaskelu ulu kofe tuguni fana tuguni ayira tuguni ka foko muso kono mo foka ta se deme muso munu shina ko ulu fana bolo ko o be se ka ci coronavirus boloci ula ayira la docteur fe ka foko kabini coronavirus boloci baaraw koni damnena ko anga fintigila kaw foka ta se la kol karamo ma ko ulu kon cara kosobe boloci ale konnala amta kaika ulu fena muso do be no ni ale shibeti jo sambi duru ani durula ale koni minena tenendo me kalo klebi saba samba flani muga ani fla chaga yoron be no ni ale ka baranya chini be nyana minima fen ulu minenima ni muso la kayin koni awelele ni chaga yoron manu fesa nyana minima fen pake bishegi ani duru o de koni minena ala na ko mako kanabisi kata se a bi konontoma o fana minena amani o belajele nyana minima fen ni wakati na u koni amina kata bla kiritigila ma uluka buluka amito kai ka ufe no hali sisa no u ka laptani so bambe no ni anko ale mako alifusen daw laptani so o kon la muso kono ma ko ni akele me gele abaye ulubolo u ka jiginu hukumu u kon la ka sawu yake u be jigin da femi sanfe o konte ni laptani so baye o kon la muso me ni ko ni bina jigin wati mina ibtida duguma kulo jalanika wala sa ka se ka iyere lafiya chugo ya mina o kele no gele ye muso kono ma ulubolo ni laptani so bami yere sa ni alibe banabato chama ka o de bismillah ani muso kono ma chama fana de be jigin ni laptani so kufolin o konnala abe wakati chama bo bi damanda ulu kon chama bi onga jamana o konnala dama munu yere sa ni demsen chama kata se amuso mama ulu chama kon bu ban kalama ninga ta ka se kata usom ko ka ulu deme wala sa ka se ka ubono wala chugamina faranyo kan je kulumi ni alebe no kata se ONG ma ulu kon gera sa wi ninga demsen chama ni mineni yoro ko falo na kata wajibi akudo kalana jamana nyama ni o ye colonel Asimi Goita abeka kala dirukan ninka ulutime hali sisano akoni kera sabisa nika jibondo ko di Medersa Nura Beliakin ma uluma kono buka ka dugu o konnala ni manu ni ko ni juko gele kumbe ulula kosobe ni koni nyadale ni jinyu mayin koni gankoni o kera ni sonja baye ulubulu Médecins Sans Frontières machiki munu ni ulu kunjatolendo malako do maldo ulu fesa me kalo klita ani konoton temeni samba flani muga ani fla akera omo alebe bondo sigidala bondo alebe koro o laminina machiki nu sama do kun labla lulanga to kun tora ma flai ulu fana nika ulu labla me kalo klibi saba temeni samba flani muga ani fla o ma fla de Dauda Toko aleni Yusuf Nyangalie ayala la ka fo ko femi kera sabu saka sika ni man flan ne ka upla o de dugula mo ani ujesoba o yenyon kuma nyogo ya me nika okay nga ukume bolma femi ngonna o kontora ujesoba ulubulu kuna funda tugula anga ministry sombe no ni ale nyashinembe anga furubacha o konya ulu masa akoni yira la ka fo koni wakati nkonna femi anga furubacha nyogondon jabi koni ulu bora o nyogoda jabi bora na sa anga ministry mbe no ni ale nyashinembe furubacha konya ulu masa ale koni sem frabo ninga yira ka fo ke mami be no ni ba fe ka iga barakelen jate unika uludo kika uli ka se anga furubacha o daga yoro ula nanko mako fonction publique wala sa ibise kika barakelen jate ni ka udo mali kuna fini jabaral na jeba awklo garze kra ni kuna funde mana mari ni ka da awklo kambi ni ala manga jona me nyon sora no duna na tawla kuna fun kura ulu keneka amba lo donia ka fo halsa ko tunga lafia ale de onga kuna funi ale jukura madono bay tunga lafia me ni anana tunga range kelenge la bela jelen lafia ligama ki to ya fu isigiro lasta mali kona yanka takase tunga munu be tunga felawla kaseka sonyuma ni ka ajoka dima tunga lafia ale de beseka okay mali ando nye kata se mali ande munu sigle me jamana ukoka ay tunga lafia ma wele wala sa abseka o ninkanso ninka o soro damu lafia anitelia o konnala au kambe cien wati were